Sugu yɛrɛ tɛ yen sisan dɛ. N ma se ka foyi faamu sisan sugu ko la. Ee Ala ka koɲɛ nɔgɔya n'o tɛ ma nɔgɔ tan fɔlɔ dɛ. Ni Saka taara sugu la, Saka ma taa sugu la, n yɛrɛ t'o dɔn fɔlɔ. Eh, chéri, kan jumɛn bɛ yen? I ma taa sugu la fɔlɔ dɛ. Ayi, ma taga fɔlɔ. Ne yɛrɛ kun mago b'e la. Ee, ne t'a dɔn fɛn fɛn b'i la sisan. I ne dumuni sigi i t'a dun. I tɛ ne ka ji min. I t'i ko n ka ji fɛnɛ la. N bɛ ji sigi ɲɛgɛn na i t'i ko. Mun mun de kelen kɛra? An tɛ ka baro kɛ an kun ka di cogo min na wa i tɛ na ne sama fɛnɛ. Ne ye mun de kɛ? Foyi. I ma foyi kɛ. O tɛ se ka kɛ o. N bɛ ka n dɔgɔnin de ladege. I dɔgɔnin dun? Saka. O ladege mun na? Komi Saka de tɛ dumuni kɛ so kɔnɔ, i tɛ di Saka ma a ka ko, i tɛ baro kɛ Saka fɛ. Donc ne ni Saka dun ye kelen ye. Donc an ye balima ye, an bɛɛ ye joli kelen ye. Donc ni o ye sɛgɛn min kɛ, a ka kan ne fana k'o ɲɔgɔnna kɛ. N bɛ k'a de ladege. Kuma foyi tɛ yen. Ne yɛrɛ e chéri ne maloyara sa. Ne b'i deli yafa ne ma yɛrɛ de. Ne ye fɛn fɛn kɛ yafa ne ma a bɛɛ la. Ee ayi, ne ta ka nɔgɔ koyi. Ne yafalen n'i ma. N ma foyi kɛ. Walayi ne yafalen n'i ma. Donc n yɛrɛ bɛ taa sugu la ka na mɛn. Ee ka sugu ja. Ee ka se ka seri falen ten fo ne ka saga ɲini ne ka yafa deli saga fɛ n'o tɛ. Ee Saka, ne yɛrɛ kun mago kun b'i la o. Saka o, i y'a ji i jija ka ne n'i kɔrɔkɛ bila ɲɔgɔn na yɔrɔ. Saka ne b'i ɲininka o yɔrɔ ni ne kun ka di ne n'i kɔrɔkɛ ka kɛlɛ. I bɛ fɛ ne n'i kɔrɔkɛ ka furu a ka sa yɔrɔ. E Saka, furusa i b'o tɔgɔ i kɔni i b'o dɔn. Kungo min b'o ko kɔrɔ Saka. Nana ne ma nin faamu dɛ. Cogo di la mun kɛlen don? E tɛ se k'a faamu. Saka e de da ma fɔ ne ma k'e kɔrɔkɛ bɔra o don wa? Saka e de ma fɔ k'e kɔrɔkɛ bɔra. Ne yɛrɛ tɛ kuma caman fɛ. N'i bɛ fɛ k'anw ka furu ni sa e k'a sa sa. Parce que i kɔrɔkɛ tɛ ka ne ka dumuni kɛ. A tɛ ka ji min. A tɛ k'i ko ne ka ji la. Wa a tɛ ka baro kɛ n fɛ. Ala kun bɛna n sama dumuni na a y'a bɛɛ tigɛ. E Saka tɛ yan. Ee Nana, e yɛrɛ de y'i yɛrɛ ka dingɛ sen. I y'a faamu? O don na ne yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ so kɔnɔ. Ne kun b'a dɔn, ne kun b'a fɔ k'a bɛ so kɔnɔ. Et puis ne ko k'a tɛ ne kun t'o dɔn. Ne ma fɛn fɔ n kɔrɔkɛ ye koyi. Ale yɛrɛ de nana e sɔrɔ kuma na. Est ce que ne kun bɛ ka kuma? Saka. Ne kɔni nɔ tɛ quoi. Ee Saka e nɔ don e nɔ tɛ. Ne bɛna n ta de f'i ɲɛna. I ka fɛɛrɛ kɛ Saka i ka nin ko dilan. Ne ma kuma caman fɔ dɛ parce que furusa nin ko b'i kɔnɔ de. N bɛ min f'i ɲɛna i kɔrɔkɛ tɛ ka kuma ne fɛ cogo min na. I ka fɛɛrɛ kɛ. I ka nin ko parce que a solution b'e de bolo. Saka walayi Saka n'i ma kuma nin ko la nin ko ka dilan. Saka i bɛ n ye golo wɛrɛ la. E bɛ ne ye golo wɛrɛ la. Min ni nin tɛ kelen ye. N ma n golo yɛrɛ yir'i la o. N ye n yɛrɛ dɔɔnin dɔrɔn de yir'i la mais i bɛna n ye golo wɛrɛ la. Walayi i tɛ n dɔn ni min ye n bɛn'o de yir'i la. Hali bi yan. Hey, a ma daminɛ yɛrɛ. Hali bi sabali sa. Adamaden kan ka sabali de. I cɛ bɔra i ka i bɛ ka mun da ne kan yan, ne ma fɛn fɔ a ye. O bɛɛ la i tɛ sabali, i tɛ limaniya. Siyaka e de y'a to n'a bɔra a kalama. Ne kun y'a fɔ ne ɲɛna ko ne cɛ bɛ so kɔnɔ kɛ, a kun tɛ bɔ a kalama diɲɛ kɔnɔ. E de ko k'a bɔlen don, ja a bɛ so kɔnɔ. Wa i bɛ fɛ ko n ka furu ni sa, i bɛ solution de ka furu nin ka dilan. Kuma caman tɛ ne bolo koyi, n'o tɛ e bɛna golo wɛrɛ ye ne la. Siyaka, i tɛ n dɔn ni golo min ye, o de kun don. Ah, e de b'i jija sa kɛ. N'i ti fɛ i ka furu ka sa, i b'i jogo ɲɛ dɛ. Nka kɔni n'i cɛ kɔni ko k'i jogo man ɲi, n'a y'i furu sa, o y'i kungo de ye. Ah, Shaka, ça va? O ye nalen yan. Awɔ. E kun b'a fɔ ni midi sera, o ko bi ye dimanche ye. Awɔ. Ko sanni bɛrɛ tɛ yen nɔ, tiɲɛ na sanni bɛrɛ tɛ yen nɔ. Awɔ. Ni midi sera dɔrɔn, aw ka butigi datugu. Dimanche don ninnu na suguba tɛ yen nɔ. Donc midi ka jigin ka ɲi. Awɔ, ka ɲi. An faamu. En fait, an tɛ tilela dun yɛrɛ. Ni dumuni kɛ heure sera, an bɛ taa dumuni kɛ yan fɛ. N y'a faamu. An n'a ko tilela mun na, n ma sɔn ka tilela dun dɛ. N taa yan fɛ, y'a mɛn. N m'o faamu dɛ, cogo di la? A ka ɲi tan, y'a mɛn. An bɛ taa dumuni kɛ yan fɛ, o dɔrɔn de don. Yara kun tɛ sɔn ka dumuni di e ma. I tun y'a fɔ ɲɛna ko a kun tɛ sɔn ka dumuni di e ma, ne yɛrɛ ma da la fo n yɛrɛ ɲɛ kɛlen k'a ye. Donc sisan nin tɛ e ka kɛlɛ ye bilen dɛ, nin ye ne yɛrɛ de ka kɛlɛ ye. Maa lankolon kun bɛn'an bila ɲɔgɔn na. N y'a faamu. Nka e kana kɛ. A fɔ ne yɛrɛ k'e tɛ ko a la ka ji la bilen, ala ka dumuni kɛ. Ka di ne ye i ka jateminɛ, i kana taga n'a o siraw kan ba. Shaka, e k'i sen bɔ a la bayi. A m'a fɔ ko jama man d'a ye han? Ee, a ma foyi faamu. Ee, an bɛnkɛ den, Dirisa den, ko a ye DEF sɔrɔ. Ɔ, ne fɛnɛ ko ka a bila ka na. O bɛ n'a ka lycée kɛ yan nɔ. N'a ko jama man d'a ye dɛ, han, a bɛ jama ye de. Ne ye jamatigi de ye. E bɛ se k'a fɔ cogo di ko e tɛ ne ka mɔgɔw fɛ? Han? O cɛ man ɲi. Ni jamako kɔni man d'a ye, ɔ, fo n'a ye taga yɔrɔ wɛrɛ ɲini a yɛrɛ la. Sinon a bɛ jama ye yan de. Wa fɛnɛ, a tɛ fɛn min kalama kɛ, n bɛna muso filanan de fɔ. Aa, o ma nɔgɔn. N'i ko jama, Ala ka Ala ka kɛ hɛrɛ. Amina rabi, n'i ko jama man di ye, i bɛ jama ye ɲɛ na dɛ. O yɛrɛ si man jugu k'a tɛ ne balimaw fɛ. Mɔgɔ min t'i balimaw fɛ, o b'i yɛrɛ fɛ. Han? Ka gɛlɛn. E k'i sen bɔ a la. A kuma to ta pewu, i y'a mɛn. N'a changera wagati min na kɛ, ne b'a ka dumuni kɛ, ne ko a ka ji la, ne baro k'a fɛ ka kɔ. Mais n'a ma changer yan, han? A ka to nin cogo la. I y'a mɛn, e k'i sen bɔ a la. N y'a faamu. N yɛrɛ b'a dɔn n kan ka gérer cogo min na. I y'a faamuya? Voilà. Bon, n bɛna gɛrɛ na yan fɛ ka na. Awɔ. I y'a mɛn? Ni dumuni kɛ heure sera, kana ɲinɛ dɛ. I bɛ n sɔrɔ yen nɔ, an bɛ taga quoi. Awɔ. E chéri, e bɛ ka taa min? N bɛ ka taa sugu la. E kelen? E dun bɛna taa sugu la hali ka nasɔngɔ di. Ayi, an tɛna tilelafana dun yan o. Ee, hali n'aw tɛ ka tilelafana dun, ne dun. Malo tɛ yen kaban. Awɔ. Ɔ, ne ye 100 bila tabali sanfɛ. Ko 100 wa? An tɛna tilela dun yan koyi. E kelen tɛ kaban. A bɛ don fɛn dɔ la dɔrɔn. Chéri, ne bɛ deli sa, halisa e ma yafa. Ayi, ne yafala koyi. I ma foyi kɛ ne la walayi, ne yafal'i ma. I y'a mɛn? N bɛ taa sugu la. Chéri, yafa ma Ala kama sa. I b'a kalama ne yɛrɛ ye nin min kɛ, ne jo t'a la. Ne yɛrɛ de b'i deli, ne nimisara Ala yɛrɛ kama, yafa ne ma. Ne yafalen don ma walayi. Mais a filɛ han, kɔfɛ so min bɛ yen, i b'a la, i b'a furan. Donc fauteuil kan ka na. Donc ani télé. I y'a mɛn? Fauteuil ni télé. Donc E télé kɛ, fauteuil ni télé. Ka n'o bila so kɔnɔ, o jɔn kan ka na? Dunan dɔw kan ka na, n'u nana i b'u ye. O ye mun dunan ye? N'u nana i b'u ye. Ko dunanw. Walayi nin bɛɛ ye Saka de ye. Fɛn min ne bɛna min kɛ Saka la, est ce que ne tɛ Saka bon ka Saka faga? E fauteuil ni télé. A fɔ ni nin kɔni ko k'a bɛna muso filanan ta, walayi Saka kɔni ni m'a bon ka faga. Saka, n y'a fɔ a ɲɛna, Saka tɛ ne dɔn. Fɛn de bɛ Saka bon. Nana. Nana. Hakɛ to dɛ. Grand frère ko ko walima ko so in k'a banna. So jumɛn? A kun b'a la ko ka so dɔ, k'ale ko k'e ka so dɔ nettoyer. A kun ye so min fɔ ko k'a nettoyer, ko ka minɛnw bɔ a kɔnɔ. N b'a so kan Saka, fɛn min nin bɛɛ ye de nɔ ye. A bin Ala na kira cɛ, Saka nin soko kuma ninnu, nin bɛɛ ye e de nɔ ye. Ne nana, ne nɔ, ne nɔ, ne de ko k'e k'a dilan wa? Han? Saka, hali ni e ma fɔ ne ka dilan, e de kɔni nɔ don. I bɛ mun kɔ kɛ, walayi i b'a sɔrɔ nin ko la. Ne nɔ tɛ sa. Grand frère de ko ko ka so in dilan, ko ka ko fauteuil bɛna don a kɔnɔ, télé bɛna don a kɔnɔ, k'a bɛna décorer, ko ka ko liw bɛɛ bɛna don a kɔnɔ, ko ko n'a fɔ kɔɲɔmuso so. Ne yɛrɛ b'o, ne yɛrɛ o dɔrɔn de fɔra. Ne tɛ foyi kalama a la. Ee Saka, e tɛ fɛn kalama koyi. A bɛ i n'a fɔ kɔɲɔmuso so. Mais n t'i nɛgɛn yɛrɛ, yɔrɔ n y'a fɔ i ten tɔ. Saka, walayi ne kɔrɔkɛ n'a ye muso filanan ta ni m'i bon. Saka, ni ne nana m'e bon, e ka fɔ ne ma tu. I t'a kalama ko kɔrɔkɛ bɛ n bolo. N'i ma deli ka kɔrɔkɛ wulilen k'i jɔ sanfɛ de, walayi n b'o bɛɛ yira e la yan Saka. Ne kɔrɔkɛ ye muso filanan ta. Saka, i ne m'e bon. Saka, i ne m'e bon. E ka fɔ ne ma ko tu, i ka si bɔ n tɛgɛ la. I nana. Hee. Eh, sabali koyi. Sabali dɛ. Ne ko ne bɛ e yɛrɛ ɲininka o. Kumaw ka du kɔnɔ, o ye duba ye. A fɔ n'olu kun ma ɲɔgɔn gɛn k'u ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ, e kun bɛ sɔrɔ yɔrɔ, e kun bɛna diɲɛ na. I tɛ sabali. Ne n'a sɔrɔ a muso filanan o bɛ fɛn o, ne ka sira foyi t'o la. O b'i ne kɔrɔkɛ de cɛ ye. I cɛ de y'o ye. Mais k'i ɲɛna kana kɛ o balimaw ye. Mun na? I tɛ kɛ mɔgɔw fɛ. O ye kelen n'i cɛ kelen. Aw la kɔni, fo n'i taara so jɔ sanfɛ. N'o kɔni, i ni mɔgɔ bɛ jɛ ka sigi kɛ dɛ. Ee Saka, taa f'i kɔrɔkɛ ɲɛna ko n bɛ so kan kama ban. Mais Saka, ne fɛnɛ bɛ kumakan kelen min fɔ e fɛnɛ ye. E ka nin cimisɛnninw bɛɛ kɛ, min da ka di la, k'o sugu bɛɛ kɛ ko nin ka jɔ. Ne kɔrɔkɛ fɛnɛ muso filanan ta ni ne m'e bon, i nana min na yan, walayi e nana min na yan ɲɛ fila, walayi Siyaka, hali e ɲɛ a tɛna yeli kɛ ni m'i kɛ yoko fila ye k'i bila ka taa u ka dugu la. I ka kuma to min da ka di la, an ka nin ko nin labɛn an ni ɲɔgɔn cɛ. K'i kɔrɔkɛ nɛgɛ a ka nin jɔrɔ ne tɛ ni muso filanan bɛ na don min na kɔni, e bɛ bon o don, e ye filalama bɛ taa aw ka dugu la. Allahu akbar. Ala ka sabali ma bi.